La ilaha illallah. Abu wala na go gombo bara. Kam ga Nare ni me amena. Man nyoko na enya. Ni man di blande mo ngayela ma. Karante wa. Muso bɛ fɛ o muso bɛ I b'a dɔn ko zongura ni jeni ka di. Oke. An ka taa. Korga. Polisikɛ jɔlen lajɛ. Korka. So. Korka. Jɔn k'a fɔ k'e donni ka patron ka du kɔnɔ. E jɔn. Ne ni k'e ɲininka e ye jɔn ye. Bon. N'a mun kɛ n ka patron ka du kɔnɔ n ka patron ka ko n ka sɔn maa si ka don yan. Aw tɛ e tun bɛ ka mun de da yen. E ta le an ka so ye. Ni e tun bɛ ka mun de. E ta le an ka so ye. Gardien ni so da de ka kan. E tun bɛ ka mun de ɲini daga kɔnɔ. E bɛ n dɔn. E bɛ n dɔn. Ni ka i sɔn ni ma a gasi kulo kɔrɔ k'a ye. E jɔn de. E bɔ min. E tun bɛ ka mun de kɛ daga kɔnɔ. E ka mun b'o la. E tun bɛ ka min kɛ daga kɔnɔ e k'o fɔ ne ɲɛna. E ta daga lo ya. I ta daga lo wa. O ta kɛnɛ ma. E wa kɛnɛ ma. Hali ka patron tɛ sɔn ka ne gɛn. Est-ce que y'a faamuya. Hey, e mɔgɔ la wa jinɛ di. Hali ka patron muso tɛ sɔn ka ne gɛn. Kan bamuso dɔgɔya kan ta bamuso dɔgɔya kan ta bamuso dɔgɔya dɛ. Surtout e gardien gansan ma. I tun bɛ ka min kɛ daga in kɔnɔ a fɔ joona n tɛ n bɛ t'i datugu bi. Kan datugu. Awɔ. Hɛɛ. I tun bɛ ka mun k'a kɔnɔ. I fɛ ka bɔ an ka du kɔnɔ bɔ i bɔ an ka du kɔnɔ. I ka bɔ an ka du kɔnɔ. Bɔ an ka du kɔnɔ. Maga ne na dɔrɔn. N ka maga i la. N ka patron ka ko n ka maa ma sɔn ko n k'a bugɔ. A bɔ n bugɔ. Wallahi ka patron a b'i ɲimi bi. N'i ka bɔ an ka du kɔnɔ. N ka bɔ kulima n ka patron ka ko ka sɔn mɔkɛ dɔ. N ka patron n ka muso ye zon do nama tɔ de don malɔngɔn de don wallahi n tɛ maa ɲɛnama ye n t'a f'i ye n tɛ maa ɲɛnama ye. I bɛ mun na dɛ. Ko ne nana to de. N tɛ maa ɲɛnama ye. Bɔn n'i ka bɔ an ka du kɔnɔ. Kana bɔ sa kana bɔ. Ni ye min kɛ bi ne b'a dɔn. N ka jumɛn kɛ n'i ka bɔ n'a pili. N tɛ maa ɲɛnama ye n tɛ maa ɲɛnama ye. I jɔ dɛ. Ayi ka sogo. I ka sogo. Ayi a filɛ ayi n m'a f'i ɲɛna n m'a f'i ɲɛna. Ayisa i jɔ n t'a cɛ han. I jɔ. N tɛ maa ɲɛnama dɛ n t'a patron. N m'a fɔ nin ye zon de ye nin nabatɔ de ye n k'a f'i ɲɛna dɛ. Ne ko i ma ne o de don. N tɛ nin dɔn n tɛ nin dɔn. O tɛ ko ne don mun. N tɛ maa ɲɛnama ye n tɛ maa ɲɛnama ye n k'a f'i ɲɛna ko n tɛ maa ɲɛnama ye. E b'i da fɔ sisan wa e b'i da fɔ sisan wa. N tɛ maa ɲɛnama ye. A y'a ta fɔ. Ne ko i ma ne dɔgɔmuso de don a t'a ka kuma. A bɛ ka i ka. E fɛ ka ba e nana bali tiɲɛ de quoi n ka bali tɛ tiɲɛ e ɲɛ n bolo de ye. Tiɲɛ tɛ. I ka muso in kɛ mun bɔra a ma sisan aw donna a ka fini ma ban. Cɛ kawaya. Cɛ ka cɛ o fini bɛ se ka ban. Cogo di ta. Kana ni fini kunasi n'an kɔrɔ dɔrɔn ko bi bɔ ka fini minɛ. E yɛrɛ y'a jateminɛ kɛ. Yɔrɔ muso ni kuma dɔrɔn ba cɛ kaba kɔnɔ dɛ. I b'a dɔn wa ne yɛrɛ bɛ ka ye bi ala muso bɛ ka pété fan bɛɛ fɛ ne yɛrɛ bolo ko non ko a jogo ala de quoi a bɛ ala cɛ. U kunkolo ma. Non kunkolo ma ye. La ilaha illallah. Sa kɔni a ye bilen di ne ma cɛ. Awɔ ouais. O kɛra ɲɛna o kɛra ɲɛna o don ɲɛ b'a la a bɛ ka wari compter ka di ma. A ka ɲi t'anw ka cɛ. O kelen de don. N'i nana n'an ko i ma k'an tɛ sɔrɔ nin don n'i ko ko fo k'an ka jagoya ka sɔrɔ nin don an b'a yɛrɛ kɛ kuran yan. Kuran yɛrɛ tigɛlen tɛ nin yan. Kuran tigɛ an sigilen talen an fɔlɔ la a banna. Sɔnna bɛ kɛ ka la. Sanfɛ. A bɛ ka na. An tile. Aba. Sɔrɔmɛ. Somɔgɔw bɛ di. Baasi t'i la. A kɛra fama yɛrɛ. I sigi sa i sigi. I sigi sa sigiyɔrɔ bɛ yen. I sigi sa i sigi. I sigi sa. I sigi dɔɔnin sa. Ala baasi tɛ kɔni. Aw bɛ yen nɔ. Aba. Non tiɲɛ na fini ma ban dɔɔnin. Fini ma mais ne ba. O bi kuran ne tigɛra quoi. Kuran ne tigɛra sinon e ka fini an y'a tigɛ ka ban a tigɛra. E ɲɛ t'a coupon a coupon dɔ la a coupon dɔ bɛ la a tigɛra o. Tile joli kuran tigɛra o tuma kuran ma na yan. An ni kuran bɛ fama dɔɔnin dɛ. An tɛ tiɲɛ tɛ an ni kuran tɛ fama. An ni kuran bɛ fama kuran. Non an bɛ se ka 3 jours kɛ kuran tɛ sanfɛ. A tɛ se yan. Aw kana kuran tɛ se yan o. Dɔ bɛ na min kɛ aw ka ko la.
e ka sabali sa e ta ramna fo e bi bo fan me be ne e wo nya gerna ay ki na bana do ne bi sa ta di ma u be o ko fere mo ya wala bi sa ta man je mu ra te barai o ta ka se oh ko ga man ne bi no problème o don bora ye mi fa kana ay sa e ka sabali sa o tino ko le we e ne ngina no be ko o si tene ko na wala e ni sera nere koro iba fo doro ko ka su ko be ba ro do nere koro wai monsieur Kamso awo ame Kamso no an ko ke baro be alin Kamso ri tiri awo ame Kamso no ko se be ni sera doro ni be no wa no la donc na bana do abe bando ni me saya kena tahu sini ngene ibo sini ane kurama na ame kurama boro rama bo sini na ma bani na me tane re ay ya bila ti wala drabe ba ma ina ko bani rama kon ba ko grati bo nyon ko leta men ni sra Kamso fe ma to ko ma bo ngi iba ko korka korka amile to ko fali amile to ko e kamwe ya korka ke akame la boy waro ko se bla ni agre nganta ta ko yoro ni aso ti waro bi ana na parle na ko ngati ngamba ka tanga ni la dele la no wala nyale ate ne ba mu fi ne nga fi bana ami wuli si be sali kata nga fi nda ma fu fi billahi no gara e ni a ne be nsoro nda ma fa ga na ma be ga so ma chari ki wala ma ci tuguma ka ci sanga ga ci gara singena no gele no te idi wala ka fi ndo diga mo lu ko ke duna sani ni finalement oh ai che kasi an ndi wure ka doge wi burama na tiga chugo chugo medale mani mun be an ndi wure an doge no be abe fogoi oh cheo ba ti chanya be wala ego lu fenje wala c'est ça akan dukan sa makuka tekeng maku mulai si mo ile oh ayo kono sa ko moy dun ka patron kai tija ne be to na pam tu du ka man kan ne pam le ta kan ko pam tari sinan fe ya nkan don hui hey ba ga si kulo ko de imangin le ya ai man ita gulo le mia ba ga si kulo ko ka ma dan nan ba ga si kulo ko sai sai na yi ni e che ijo e to me e nyon dem san fitini ka fo ko ne che anda dula ne kamle konti de nalche anta dula kandu ndola ne kamle konti de etanyo anyo na botin san ndo ya ilo ifale olia ne pa ne de la sele matuku ne re ya ebe ke ne do ni ka manna le ni mangla nam bi bo nka patron ka ko masi kando ne ke da fo faila ne te mo ede ne te mo ya oh mala ya e ma daina i falwa ka ma daina mubia sufi ka kena ka nye ko na do so no ai ka yere ka fere kele nda ye zondo ko ka etendo ne ni do etendo al ika kashi jolti bo nya dalaw jolti bo jile bo nya dalaw nina ake akol kai kai akol kai kan ton mai kan ton man atun man kan ton man sa nte mo nyen mai na senti mo nyen mai kan ton man ko ka sufi te sabali ndom ge patron ka da ko oh na patron ko mo kan doa akafu ko mo kan doa me na bandila ah ne ya ka so gardien e ka gardien ko ko mo ko te doa e ma na soro mo ko be do sokona nya wala patron mina ma wala inte ya fima nya ntamu ta madam ko ya jina no eta kamu fo wala ya ko ka ena le menga badula re menga badula mo shutu dua menga badula